Awni ce awni yatuma ayo bisimila DMS-TV sanfɛ foli an tanu ban kanbaga na lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bi ye tɛnɛ octobre kalo tile 6 san 2025 aw ka dɔn kibaru ni o wagati seli san'an ka da se an bi kunnafonibaw ma ni ka olu daw tulo kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoni nin kanni na carili ani k'aw hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wale kɔfɛ bi kunnafoniba minnu b'an bolo ni ka olu daw tulo kan o dɔw bɛ tali kɛ Juma tɛmɛnen octobre kalo tile 3 san 2025 an ka Mali comité interministériel de gestion de crise maaw yɛrɛ kɔni bɛ communiqué yɛrɛ kɔni kɛ communiqué min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na kabini samiya daminɛna fo ka na se wagati min na fɔ ko bi bilan mun yɛrɛ kɔni bɔr'o la u b'o bilan yɛrɛ kɔni fɔ ni ye comité interministériel de gestion de crise maaw yɛrɛ kɔni olu ka communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna la yirala k'a fɔ ko bilan yɛrɛ kɔni ka girin kosɛbɛ wa comité man yɛrɛ kɔni tilala ka wuli mada kɛ ne ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ka jateminɛ ale ni u ka hakilisigi yɛrɛ kɔni kan ni wagati in kɔnɔna na. Juma tɛmɛnen octobre kalo tile 3 san 2025 o kun ye conseil des ministres an ka Mali jamana kɔnɔna na o conseil des ministres de senfɛ an ka Mali kɛnɛyako ministre ni o ye colonel Assane Badialou Touré yɛrɛ kɔni ale b'a da an ka Mali ministre u bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni tulo kan k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye dengue bana ye k'o kaw yɛrɛ kɔni cayara dɔgɔkun tɛmɛnen in kɔnɔna na. Jumado octobre kalo tile 3 san 2025 an ka Mali premier ministre ni o ye général Abdoulaye Maïga yɛrɛ kɔni ale ye an ka Mali comité interministériel de gestion de crise maaw yɛrɛ kɔni ka ɲɔgɔnye yɛrɛ kɔni ɲɛmɔgɔya o ɲɔgɔnye yɛrɛ de kɔni kun kɛ kun de ye walasa min yɛrɛ kɔni an ka Mali premier ministre ale ni comité interministériel de gestion de crise maaw yɛrɛ kɔni ka se ka kuma wagati laban yɛrɛ kɔni na u ye mesure minnu yɛrɛ kɔni sigi sen kan walasa ka se ka tajimafɛnw yɛrɛ kɔni donni lakana an ka Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o mesure minnu yɛrɛ kɔni sigira sen kan u labaarala cogo min ale ni jaabi minnu yɛrɛ kɔni bɔr'o la premier ministre ni comité man yɛrɛ kɔni ka kumaw bolila o de kan. N bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ka sanga ni an ka jamana tajimafɛn feerela dɔw yɛrɛ kɔni kɛlen ni ka tajimafɛnw yɛrɛ kɔni da gɛlɛya kosɛbɛ ka d'a kan u ka kɔrɔfɔla ko o kɔni da gɛlɛyara kosɛbɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ka sanga ni o kɔni an ka Mali feereko ministre ale bɛ bɔ ni ka communiqué yɛrɛ kɔni kɛ communiqué min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ k'an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni tɛna jɛn ni ɲɔgɔnna ye bilen yɛrɛ kɔni a bɛ sɔngɔ kura yɛrɛ kɔni fɔ tajimafɛnw na an ka jamana kɔnɔna na k'a kana na tɛmɛ o kan yɛrɛ kɔni ko ɲɛtɛ ni maa o maa yɛrɛ kɔni minɛ la a ko yɛrɛ kɔni na sanction bɛ ta i kama. An bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ walasa ka se ka an ka tugarakew yɛrɛ kɔni ka lakana sabati u sigiyɔrɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni na a yɛlɛ k'a fɔ ko hukumu yɛrɛ de kɔni kɔnɔna la alamisa tɛmɛnen octobre kalo tile 2 san 2025 an ka Mali tugarakew yɛrɛ kɔni ka ministre ale ni Sky Mali ni o ye an ka Mali compagnie aérienne dɔ yɛrɛ kɔni ale ni olu ka directrice yɛrɛ kɔni bɛ ɲɔgɔn ye kɛ ɲɔgɔn ye min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u bɛn'a kan k'a fɔ yɛrɛ kɔni ko min yɛrɛ kɔni ye Sky Mali ye an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ale fɛnɛ na fara avion dɔw yɛrɛ kɔni kan minnu fɛnɛ bɛ an ka tugarakew yɛrɛ kɔni bɔ jamana wɛrɛ kɔnɔna na ne ka na ni u ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la tugarake minnu yɛrɛ kɔni gɛnnen don walima ni papier ko gɛlɛya yɛrɛ kɔni u sɔrɔ u sigiyɔrɔ jamanaw la. Kabini septembre kalo tile 25 tɛmɛnen san 2025 wulikajɔba dɔw yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ Madagascar jamana kɔnɔna na Madagascar jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni fɛ minnu bɛ ka bɔ ni ka dénonceli yɛrɛ kɔni kɛ ka d'a kan k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko kuranko gɛlɛya jiko gɛlɛya ko kɔni gannen bɛ kosɛbɛ Madagascar jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni na o ko hukumu yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na Madagascar jamana ɲɛmaa ni o ye André Rajoelina yɛrɛ kɔni ale bɛ bɔ don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na ni ka kuma a bɛ dénonceli yɛrɛ kɔni kɛ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi maa minnu yɛrɛ kɔni bɛ ka nin wulikajɔ in yɛrɛ kɔni labɛn olu ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'o ye maaw ye minnu yɛrɛ kɔni tɛ Madagascar jamana kɔnɔna na wa y'a yira k'a fɔ ko dɔw y'u profité nin wulikajɔ in yɛrɛ kɔni fɛnɛ senfɛ k'a essayer k'a fɔ k'u bɛ coup d'état yɛrɛ kɔni kɛ jamana kɔnɔna na ni kunnafoniba ninnu de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bidon kibaru kɔnɔna na. An ka Mali comité interministériel de gestion de crise maaw yɛrɛ kɔni bɛ communiqué cari juma tɛmɛnen octobre kalo tile 3 san 2025 communiqué min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na kabini samiya daminɛna fo ka na se an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi yɛrɛ kɔni ma bilan minnu yɛrɛ kɔni bɔra o la min ye comité man yɛrɛ kɔni u b'o ɲɛfɔli yɛrɛ kɔni kɛ a yɛlɛ k'a fɔ ko comité man yɛrɛ kɔni ni bilan min yɛrɛ kɔni cari bilan yɛrɛ kɔni ye bilan ye maa kan ka siran min yɛrɛ kɔni ɲɛ kosɛbɛ ka d'a kan bilan in ka girin kosɛbɛ wa comité man bɛ wulimada kɛ ne ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ma k'ale
halisa an ka to hakili sigi ale jateminɛ kɔnɔna na. Wagati min na samiya yɛrɛ kɔni bɛ ka se a kuncɛyɔrɔ ma an ka Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na hayirala k'a fɔ k'an ka jamana jiko lahalaya hale ni sanko lahalaya yɛrɛ kɔni kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko kɛn bɛ jɔrɔna ko ye kosɛbɛ. Komite Mani ka nin communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o y'a yira k'a fɔ ko kabini samiya yɛrɛ kɔni daminɛna fo ka na se an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ma ko ji walankata ka 44 de yera an ka jamana kɔnɔna na kaba pɛrɛn jigini o ka 10 fɛnɛ yera fo ka taa se fiɲɛbaci yɛrɛ kɔni ma ko ka 4 de yera an ka Mali jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen na. Ko wale nana kɛ sababu ni ka maa 24 de bɔnɛ ani nale ni ka maa 35 jogi. So 1237 yɛrɛ kɔni ko bɛɛ lajɛlen bina ko sababu yɛrɛ kɔni bɔ samiya in na. Du 2680 o bɛɛ lajɛlen de bɛ kɛnɛmana na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi. Communiqué in kɔnɔna na an ka Mali gouvernement maaw yɛrɛ kɔni olu b'u ka condoléance kɛ ni ka ɲɛsin maa somɔgɔw yɛrɛ kɔni ma minnu yɛrɛ kɔni tora nin wale in na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi. Wa gouvernement bɛ sinsin a kan ko kura ko u kɔni cɛsirilen ni ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ ni samiya yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ka tiɲɛni don maa minnu yɛrɛ kɔni kunna ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka dɛmɛ don kɛ ka ɲɛsin o maa ninnu ma. Hali n'a sɔrɔ septembre kalo tile 24 ni octobre kalo tile fɔlɔ ni ɲɔgɔn cɛla yɛrɛ kɔni na min ye san yɛrɛ kɔni ko caman yɛrɛ kɔni mana an ka Mali jamana kɔnɔna na ko nka u n'a ta an ka jamana jiko yɛrɛ kɔni lahalaya bɛ jɔrɔna ko ji tɛmɛsiraw yɛrɛ kɔni fali fo ka dama tɛmɛ yɛrɛ kɔni ko dabɔra sanbaw yɛrɛ de kɔni nali la fleuve Niger fleuve Sénégal hale ni bani yɛrɛ kɔni kɔnɔna na la ko Bamako ale ni Kayi jimara yɔrɔ minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ k'olu jimara yɔrɔ yɛrɛ kɔni hakɛya dama yɛrɛ kɔni tɛmɛna ko Bamako jimara yɔrɔ yɛrɛ kɔni hakɛya dama yɛrɛ kɔni tɛmɛna ni santimètre 10 ye min ye Kayi ale dama tɛmɛna ni santimètre 3 de ye ko Manantali hale ni Selenge barrage yɛrɛ kɔni kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi halisa olu jiw yɛrɛ kɔni labilali bɛ sen na ka d'a kan ni barrage kofɔlen nin yɛrɛ kɔni k'u fara kosɛbɛ fo k'a dama tɛmɛ o yɛrɛ de kɔni n'an ka autorité yɛrɛ kɔni barrage nin dayɛlɛ walasa ji dɔ yɛrɛ kɔni ka se ka labɔ cogo min ji yɛrɛ kɔni kana na tiɲɛni don installation ninnu na autorité y'a yira k'a fɔ ko ni barrage 2 nin yɛrɛ kɔni dayɛlɛli walasa ji dɔ yɛrɛ kɔni ka bɔ o kɔnɔna na ko bɛna kɛ sababu ye ni ka ba ninnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ fa ko fleuve Niger ni fleuve Sénégal yɛrɛ kɔni bada kɛrɛfɛla yɛrɛ kɔni na maa minnu sigiyɔrɔ yɛrɛ kɔni bɛn bɛ o yɔrɔ ninnu ma k'a laɲininen don u bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɛ u k'u ka précaution yɛrɛ kɔni ta walasa ji cayali yɛrɛ kɔni kana na tiɲɛni don u kunna ko an ka Bamako district yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɔnɔna na ko alerte yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ka d'a kan a bɛ se ka kɛ yɛrɛ kɔni min ye kɔɔ yɛrɛ kɔni o bɛ bali ni ka fa wagati dɔw yɛrɛ kɔni na ko yɛrɛ de kɔni na ka kan o ni yɔrɔ nin yɛrɛ kɔni ka jateminɛ kosɛbɛ cogo min ni a kɔni balila ka fa kana na tiɲɛni don maa si kunna ka sanga ni nin wale nin yɛrɛ kɔni an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni olu ye baara camanw kɛ jamana fantan a 4 bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni na o baaraw yɛrɛ kɔni n'a yirala k'a fɔ ko maa minnu ka so yɛrɛ kɔni sigilen bɛ ji sigiyɔrɔ ale ni ji tɛmɛsiraw yɛrɛ kɔni na k'olu caman yɛrɛ kɔni cira ni o dɔw yɛrɛ kɔni bɛ Kalabankura quartier la ale ni brigadier citoyen fo ka taa se volontaire yɛrɛ kɔni ma olu wulilen don ni ka jɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi walasa ka se ka an ka Mali lakanatigilamɔgɔw yɛrɛ kɔni dɛmɛ u ka baaraw yɛrɛ kɔni na ni tiɲɛni yɛrɛ kɔni donna maa minnu kunna ko sanga ani wagati message de sensibilisation yɛrɛ kɔni bɛ ci an ka bɔlɔlɔsiraw yɛrɛ kɔni kan walasa ka se ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni la sensibiliser kosɛbɛ samiya yɛrɛ kɔni kɔlɔlɔw kan conseiller de sécurité min bɛ sen na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi walasa ka se ka i n'i ka denbayaw yɛrɛ kɔni tanga ɲina samiya yɛrɛ kɔni kɔlɔlɔw ma o conseiller de sécurité ninnu yɛrɛ kɔni ye ko ji tɛmɛsira minnu yɛrɛ kɔni bɛ ni nɔgɔ balannen yɛrɛ kɔni don yen nɔ fo ji yɛrɛ kɔni bɛ dɛsɛ tɛmɛli yɛrɛ kɔni na komi yɛrɛ kɔni population laɲininen don u fɛ u ka nɔgɔ ninnu bɛɛ lajɛlen bɔ a la walasa ji ka se ka boli a fɛrɛ yɛrɛ kɔni wa wa zone minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ni risque ba bɛ yen k'a fɔ ko ji walankata yɛrɛ kɔni bɛ sɔn ka kɛ o yɔrɔ ninnu na k'a laɲininen don jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɛ u ka o yɔrɔ ninnu éviter kosɛbɛ k'i kɛra sen na walima i kɛra mobili yɛrɛ de kɔnɔna o n'i kɔni ye carré dɔ yɛrɛ kɔni ye k'o kɔnɔna na ko ji walankata yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ k'a laɲininen don i fɛ i kana na se i kɛra sen na walima i kɛra mobili la ko ji dawolo ale ni wuluwulu dawolo yɛrɛ kɔni k'a laɲininen don jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɛ k'an kana na gɛrɛ olu yɛrɛ kɔni na ni sanba yɛrɛ kɔni bɛ ka na i ka boli k'i dogo so dɔ yɛrɛ kɔni kɔnɔna na nka a kana na jigin kɔnɔ cogoya si la k'a fɔ k'i bɛ boli ka t'i jɔ yiri dɔ yɛrɛ kɔni jukɔrɔla la ko maa si kana na sɔn o ko kɛli ma an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni olu b'u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛ walasa ka se ka fɛɛrɛ latigɛ ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ka lakana yɛrɛ kɔni sabati ɲina samiya yɛrɛ kɔni kɔlɔlɔw ma ko yɛrɛ kɔni tɔ ye jamana kɔnɔdenw yɛrɛ de kɔni ka fanfɛla ye ka d'a kan mesure de sécurité dɔw yɛrɛ kɔni fɔ mɛ jamana kɔnɔdenw bɛ se ka min yɛrɛ kɔni labala walasa ka se ka n'an ka denbayaw yɛrɛ kɔni tanga ɲina samiya yɛrɛ kɔni tɔɔrɔ ma halaɲininen don jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɛ ko min ye nin mesure de sécurité nin yɛrɛ k'u kɔni ka o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni labato min kɔni an ka Mali autorité fɛnɛ an ye k'a fɔ olu cɛsirilen yɛrɛ kɔni don walasa ka jamana kɔnɔdenw ka lakana yɛrɛ kɔni sabati juma tɛmɛnen octobre kalo tile 3 san 2025 o kun ye conseil des ministres an ka Mali jamana kɔnɔ la
au conseil des ministres de sen fɛ an ka Mali kɛnɛ ko ministre ni o colonel Assamba Diallo Touré yɛrɛ kɔni ale bɛ alerte yɛrɛ kɔni di k'a yira k'a fɔ ko dɔgɔkun tɛmɛnen yɛrɛ kɔni na ko dengi ka yɛlɛla kosɛbɛ an ka Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko yɛrɛ kɔni kɛmɛ sababu ye ni ka na ni jɔrɔnaba de ye an ka Mali autorité yɔrɔ la colonel Assamba Diallo Touré ni ale de an ka Mali kɛnɛ ko ministre ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko ni dɔgɔkun janba in yɛrɛ kɔni ta ni k'a lajɛ ka dɔgɔkun tɛmɛnen yɛrɛ kɔni lajɛ i b'a ye k'a fɔ ko dengi bana ka minnu yɛrɛ kɔni yira ko danfaraba bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ la ka d'a kan dɔgɔkun tɛmɛnen k'a yɛrɛ kɔni cayara kosɛbɛ ka sanga ni wale yɛrɛ kɔni min an ka Mali furancɛ fanga ɲɛmaa ye n'o ye son excellence le général d'armée Assimi Goïta ale bɛ wulimada kɛ ne ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ma furancɛ fanga ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ye wulimada kɛ ne ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma ko mesure de sécurité fɛn fɛn yɛrɛ kɔni bɛ sen na walasa ka se ka i tanga ni bana kofɔlen yɛrɛ kɔni sɔrɔli ma k'a laɲininen don jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen fɛ u ka o mesure de sécurité ninnu yɛrɛ kɔni labaara min an ka autorité sanitaire ma yɛrɛ kɔni olu fɛnɛ b'a laɲini jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɛ k'an ka tagala yɛrɛ kɔni kɛ jɛya an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min ye jamalama yɔrɔ yɛrɛ kɔni an ka olu éviter kosɛbɛ yɛrɛ kɔni ko n'o yɛrɛ kɔni kɛra an bɛ an ka autorité yɛrɛ kɔni dɛmɛ ni bana kofɔlen yɛrɛ kɔni si latunu nani ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na juma tɛmɛnen octobre kalo tile 3 san 2025 an ka Mali comité interministériel de gestion des crises et catastrophes ma yɛrɛ kɔni ye ɲɔgɔn ye kɛ ɲɔgɔn ye min yɛrɛ kɔni ɲɛmɔgɔyara an ka Mali premier ministre yɛrɛ de kɔni fɛ ni o général Abdoulaye Mayiga an ka nin comité ma nin yɛrɛ kɔni ni premier ministre ka nin ɲɔgɔn ye kun kɛ kun yɛrɛ de kɔni walasa an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni kɛmɛ ni ka mesure minnu yɛrɛ kɔni sigi sen kan walasa tajimafɛnw ka se ka olu lakana yɛrɛ kɔni sirabaw yɛrɛ kɔni kan o mesure ninnu yɛrɛ kɔni labaarala cogo min hali ni jaabi minnu yɛrɛ kɔni bɔra la an ka autorité kun ka ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni kun kɛ kun de walasa k'o bilan bɔ ale ni fɛɛrɛ ka latigɛ yɛrɛ kɔni mesure minnu yɛrɛ kɔni sigira sen kan walasa min ye tajimafɛn olu kɔni ka don jamana kɔnɔna na ka sɔrɔ basi foyi ma u sɔrɔ yɛrɛ kɔni ka fɛɛrɛ latigɛ mesure ninnu yɛrɛ kɔni ka to labaarali yɛrɛ kɔni na cogo min ye tajimafɛn yɛrɛ kɔni o bɛ se ka don jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na comité ma yɛrɛ kɔni ka kuma yɛrɛ kɔni bolila kɛrɛnkɛrɛnnenya la tajimafɛnw bɛ don sira minnu yɛrɛ kɔni fɛ o sira ninnu lakanani baaraw de la u da taara se mesure kɛrɛnkɛrɛnnen minnu yɛrɛ kɔni ma minnu sigira sen kan yɛrɛ kɔni n'o ye mesure ninnu examiner k'a lajɛ jaabi minnu yɛrɛ kɔni bɔra la o mesure ninnu yɛrɛ kɔni ye tajimafɛn convoi minnu yɛrɛ kɔni bɛ na don jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na fɛɛrɛ ka latigɛ ka o tajimafɛn ninnu yɛrɛ kɔni lakana sira kan ni an ka jamana sirabaw yɛrɛ kɔni ni jamana kɔnɔdenw ka taa ni ka segin ka ca olu kan kosɛbɛ ale ni tajimafɛnw ale ni sumaw yɛrɛ kɔni bɛ don sira minnu yɛrɛ kɔni fɛ o sira ninnu lakanani baaraw yɛrɛ kɔni na an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni bɛ ka mission minnu yɛrɛ kɔni wuli sanga ani wagati walasa ka se ka taa ni lakana ni sabati u ka kumaw bolila o kan maa minnu bɛ citerne ninnu yɛrɛ kɔni boli ni ka don tajimafɛn ni an ka Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na an ka Mali autorité ni olu yɛrɛ kɔni kɛn bɛ k'u ka baaraw yɛrɛ kɔni dalakɛ ni ɲɔgɔn ye walasa ka se ka tajimafɛn ni yɛrɛ kɔni don lakana kɔnɔna na ka sɔrɔ basi foyi ma u sɔrɔ u ka kumaw bolila o kan infrastructure énergétique baara minnu yɛrɛ kɔni bɛ sen na o yɔrɔ ninnu lakanani baaraw yɛrɛ kɔni na yirala k'a fɔ ko comité ma yɛrɛ kɔni ka kumaw bolila ni fɛnba ninnu de kan comité interministériel de gestion des crises et catastrophes ninnu yɛrɛ kɔni kɛ ni ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni sen fɛ o kuma la fɛnɛ action de communication yɛrɛ de kɔni kan minnu yɛrɛ kɔni bɛ sen na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi walasa ka se ka jamana kɔnɔdenw la sensibiliser sanga ani wagati jamana lahalaya yɛrɛ kɔni kan ni ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni b'a yira Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ la k'a fɔ ko min an ka Mali autorité ye k'olu bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ walasa gɛlɛya minnu yɛrɛ kɔni bɛ tajimafɛnw donni na an ka Mali jamana kɔnɔna na k'o gɛlɛya ninnu wuli ka bɔ yen nɔ walasa min yɛrɛ kɔni ye tajimafɛnw o kana na manquer jamana kɔnɔna na jamana région bɛɛ lajɛlen ka se ka tajimafɛn yɛrɛ kɔni sɔrɔ sanga ani wagati halisa an bɛ to an ka tajimafɛn ko yɛrɛ kɔni ko hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na an ka Mali jamana kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min an ka Mali feere ni sanniko ministre yɛrɛ kɔni ale bɛ bɔ ni ka kuma maaw yɛrɛ kɔni ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu yɛrɛ kɔni ka baara de an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ka tajimafɛnw yɛrɛ kɔni sɔngɔ da gɛlɛya ka d'a kan ko gɛlɛya bɛ yen nɔ ka sɔrɔ ko kuma in tɛ tiɲɛ ye k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an ka jamana essence feere station caman yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ olu tɛ ka an ka jamana autorité yɛrɛ kɔni ka décision yɛrɛ kɔni labato ko ka sanga ni o baara in yɛrɛ kɔni min ye an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni olu ye décision yɛrɛ kɔni ta k'u bɛ contrôle minnu yɛrɛ kɔni kɛ essence feere station ni yɛrɛ kɔni kan k'u bɛ dɔ fara o contrôle ninnu kan walasa gouvernement yɛrɛ kɔni mana na prix min fɔ fɛn minnu yɛrɛ kɔni sɔngɔ la o sɔngɔ kana tɛmɛ o kan bilen ni an ka Mali feere ni sanniko ministre yɛrɛ kɔni don tɛmɛnen yɛrɛ kɔni na ale bɛ bɔ ni ka communiqué yɛrɛ kɔni kɛ communiqué min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min ye tajimafɛnw yɛrɛ kɔni a bɛ olu sɔngɔ yɛrɛ kɔni fɔ a tɛ tɛmɛ min yɛrɛ kɔni kan feereko ministre yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na ka ni communiqué in kɔnɔna na ko min ye gasoil yɛrɛ kɔni ko litiri sɔngɔ yɛrɛ kɔni kan na tɛmɛ 145 kan ko min ye super carburant yɛrɛ kɔni o sɔngɔ yɛrɛ kɔni fɛnɛ kan na tɛmɛ 155 yɛrɛ kɔni kan Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na ko an ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na essence feere station fɛn fɛn yɛrɛ kɔni bɛ
bino ke mani piri yere kon labato yere kon mi an ka Mali autorité be kan la ke o ko yere kon na ki ka do ka fo ko sanction yere kon beta i kama ki nyaki i ka ni wale inkella ni decision mi yere kon bora an ka Mali firini san ko ministre yere kon yoro la o pe decision yere kon jara Mali jamana kono den chama en ko sebe ma alna sura jara jamana kono den ye station service chama yere kon ya ira ka fo ko fen yere kon firili ni son yere kon na ko be ke gele abaye olu bolu kada ka o essence station yere kon ka korofala kambe wakati mna ina fo ko be ko karbida yere kon barko yere de kon son yere kon chara ko sebe wala de kon be ga kesa be ni essence station chama yere kon be me wakati mna ina fo ko be lu kon be ka ferla tige yere kon ni ka uba an ka Mali autorité ni yere kon ka songo ma wala de kon no budu ko ni ka do fara aka yere kon ngami an ka Mali autorité yere kon lu ya ka fo ku chesilendo fere bela jene kala tige songo mi yere kon fora tajima fe on me wakati mna ina fo ko be akana na teme o ko yere kon ka oko okumere de kon konna la septembre kalo clé muga ani kono ton temene samba flani muga anduru anga baba go direction régionale du commerce et de la concurrence woluka ma yere kon willa ni kata contrôle yere kon ke anka jamana essence félicitation chama yere kon ho contrôle yere kon se fa ira la ka foku koni essence félero do yere kon datu kala ka hu bora ni man yere kon kala mo ba so buga tajima fion yere kon féli son la mi yere kon beteme ministre ka son folinga ni décision mi yere kon trani direction man yere kon fe kan station yere kon o décision yere kon ye avertissement ne ka nyashi aka jamana essence félicitation bela jere kon maka yirula ka fo ko ministre kon ye songa mi fo nu kon temena o songa yere kon ka ko mi yere kon ye sanction ko beta o kama anga Mali agence malienne de régulation des hydrocarbures mo yere kon rapport do yere kon chari don temena una rapport mi yere kon kono ya ira ka fo kanga bama ko yere kon na ni o Mali faba yere kon ye essence félicitation yere kon ta keme sala ko bisaba ulushi yere kon tega ministre ka pili yere kon bato agence man yere kon o rapport mi yere kon chala yala ka fo ko ku yere kon be jorna ko yere kon bo wala de kon keme sabe na me wakati mne na fo ko bi mi aka Mali autorité mo wolu ka contrôle yere kon cha ko sebe essence félicitation ma oka fere ko ministre yere kon ka korofala ko lu kan wakati l'avant décision yere kon ka ke kunte doron wala sa ka sanction doron de tani kan yashi jamana kono de uma ko en ke kun do fene mi jele yere kon o kona anka jamana fere ke yaro yere kon ale ni fere ka lati yere kon ni fere ke law yere kon me nyogonda ke nyogonda yere kon ke klenia kon nana aka autorité yere kon me hakilla jike ko tajima fe yere kon ko joda ba yere kon be hulla anka jamana kan yeta ka kon nana ko joda baba la jamana kono do ga déplacement ko la joda baba la anka jamana ka soro ko yere kon na kadaka kuni asongo yere kon yalla habena ni kololo anka jamana kono de yere kon ka transport ko la habena ni kololo anka jamana sene ko la habena ni kololo jamana fere ko la habena ni kololo yere kon jamana ka industrie ko yere kon bela jenena ko la de kon anka Mali autorité lu ga fere bela jenena kon la tiga kada kan tajima fe yere kon da yere kon jara habena ni chene anka jamana secteur chama kon nana anka Mali autorité yere kon fleni kan décision kuramu yere kon ta wala sa alisa ka kun yere kon to sinsin chogo mimi yere kon station mo tuga shila olu kon kana do fara essence yere kon sonka kanga Mali autorité yere kon kembeni ka ligne de communication de yere kon sikisenka ligne de communication mi yere kon sigimbe jamana kono do yere de kon togola ligne de communication yere kon na kunya ka fo essence filero ma do yere kon buwa essence yere kon songo yere kon je koko yere kon ga no ida ndoro ne ka kuna fune yere kon da anka Mali autorité okuloga o décision mi bora anka Mali autorité yere kon yoro la hoke kunde wala sa ka siga Mali jamana kono do yere kon fene sindo anka jamana sugula kolo shili bara yere kon na alene mi anka Mali autorité yere kon ka wuli ka jo yere kon kele sanga an wakati wala sa ka siga ta contrôle alen sanction ta essence félicitation ma yere kon ka siga o ko yere kon tila chogo mi yere kon anka Mali autorité lu mana décision mi yere kon bo décision nga labato jamana kono do mbele jine fe ame wakati mna ina foko bi kanka jamana kono de munu be jamana waro kono na ni o koni sengene luwe wa utorole ndo ube feka sigin kana Mali jamana yere kon kono na komi anka Mali gouvernement yere koni olu be ga sigini yere kon no wa homan yere kon boluni avion do yere kon sigili seka kanka jamana kono de munu yere kon be situation klembalia yere kon na jamana waro kono na walima ube jamana waro munu yere kon kono na restriction administrative do yere kon be o konka yere kon koni akadi o man yere kon ka sigin kana Mali jamana yere kon kono na mi anka Mali autorité ye olu avion yere kon sigisen ka munu ka bara yere kon na be o manu no talima ne ka bo o jamana no kon na ka sen kana ni o Mali jamana kon na anka Mali autorité yere kon ka korofala ni ko hukumu yere kon ka ko hukumu yere kon na la alamsa temene octobre kalo cliff la samba flani muga anduru anka jamana kon de munu yere kon be jamana wara kon na olu ni Sky Mali ni o anka Mali compagnie aérienne do yere kon uni o directrice générale yere kon ye nyoye ke ni o Aisha Duhuri Aidara ame wakati mne na foko bis ko Sky Mali
Mali yɛrɛ kɔni fɛnɛ ale farala compagnie aérienne dɔw yɛrɛ kɔni kan minnu ka baara yɛrɛ kɔni bɛnnen don an ka jamana kɔnɔdenw bɔli la jamana wɛrɛw kɔnɔna ni kana ni an ka Mali jamana kɔnɔna ni a ka d'u ye ni an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi o baara in yɛrɛ kɔni labɛnna an ka Mali ministère yɛrɛ de kɔni fɛ ko o baara in yɛrɛ kɔni na min ye an ka Mali ministre yɛrɛ kɔni k'ale ni organisation internationale pour les migrations yɛrɛ kɔni bɛ baara la ɲɔgɔn bolo ni ɲɔgɔn ye min yɛrɛ kɔni tɛmɛna an ka tunkarakɛw ka ministre ale ni Sky Mali directrice générale yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la o ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni senfɛ u sinsinna kan kosɛbɛ ko fɛɛrɛ ka latigɛ yɛrɛ kɔni min an ka jamana kɔnɔ den minnu yɛrɛ kɔni bɛ tunga la olu ka rapatriement kana an ka Mali jamana kɔnɔna na ko min ye Sky Mali ye ko o ka fara o baara ninnu kan ale ni fɛɛrɛ minnu yɛrɛ kɔni bɛ se ka latigɛ ne ni ɲɔgɔn la opération yɛrɛ kɔni bɛ se ka don ministère yɛrɛ kɔni ka initiative wɛrɛw la Sky Mali directrice générale ni o ye Aïcha Doucouré Aïdara yɛrɛ kɔni ale y'a yira k'a fɔ ko ani an ka ministre yɛrɛ kɔni ka kuma yɛrɛ kɔni kɔfɛ k'ale nimisi wasara kosɛbɛ wa y'a yira k'a fɔ ko Sky Mali yɛrɛ kɔni sen donni an ka jamana kɔnɔdenw rapatrier la ni kana an ka Mali jamana kɔnɔna na ko Sky Mali yɛrɛ kɔni sen donni o baara in na ko bɛ Sky Mali nisɔndiya kosɛbɛ min ye ministre yɛrɛ kɔni ale fɛnɛ bɛ sinsin a ka kokura ko min ye an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni k'olu bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ walasa an ka jamana kɔnɔden minnu bɛ tunga yɛrɛ kɔnɔna olu seginni ni kana jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ka se ka u dɛmɛ o baara nin yɛrɛ kɔni na ni avion yɛrɛ kɔni bilali ye ni ka taa u ma yɛrɛ kɔni walasa an ka tungarakɛ nin yɛrɛ kɔni bɛ se ka na don jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na lakana la ni wale yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka Mali jamana kɔnɔden caman yɛrɛ kɔni nisɔndiya kosɛbɛ ko wa ni wale in b'a yira fɛnɛ ni k'a fɔ ko min ye an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni k'olu hakili bɛ an ka tungarakɛw la diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni na ni yɔrɔ in na an b'a da Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ka ko n'aw fɛn fɛn yɛrɛ kɔni bɛ tunga la jamana wɛrɛw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko gɛlɛyaw bɛ aw kan aw ka tunga yɛrɛ kɔni na ko walima aw kɔni problème dɔw ye aw sɔrɔ a bɛ fɛ ka segin ka na Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko in yɛrɛ kɔni tɔ ka nɔgɔn ka ban min an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni olu kɛn bɛ ne ka avion yɛrɛ kɔni bila aw tɔgɔ la yɛrɛ kɔni min bɛ taa aw nɔfɛ walasa ka se ka don ni aw ye jamana kɔnɔna na lakana ale ni bonya kɔnɔna na ni ne bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya kan ni na carili ani k'aw hakilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la wale kɔfɛ an b'a fɔ an ɲɛna ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma